Ambalmo kenyere ye kunafoni fasirila si sama mimbe nabi fama ko l'indépendant arabatemane no bena jui kalot le tan nanima ale ajira ka fon denentemane no bena jui kalot le tan flama polisiu ubito kayala yala uka polisiu sigilin do dugu do ndaminuna krangrenyana mi sona sira yo kuchala ko marfatigi do nu mala ko don kutara polisiu damine o yorola kibaruya minnu nzorola o ye k'a fɔ polisiw ka mafila jogina ko nga u magwɛna ma be limaniya k'a fɔ o bingani wale min kɛra a kɔlɔlɔ anw yɛrɛ baaraɲɔgɔn minnu bɛ kucala n'o ye an rajo ɲɔgɔn ye rajo jamajigi yakuba konate ale ye an baaraɲɔgɔn minnu bɛ kucala olu ka ale ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw an'a yɛrɛ u ye seereya minnu sɔrɔ ye ka bɔ o yɔrɔ la. Ambalmo fasirila si sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant ale y'a jira k'a fɔ dugukolo ŋanamu ni nafolo kumaba yɛlɛma u b'a fɔ min ma ko malversation i n'a fɔ ka nafolo min dir'i ma k'a kunna tiɲɛ ka dankari forobafɛnw na ni janfa ye ka ti mairie ka kow la jamana nafolo nɔbɔli ni a sɛgɛsɛgɛli kɛ cakɛbondaso min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko pôle économique et financier ko ye numbileni wale ta ka yoro wologɛm sɛgɛrɛ a n'a ka danka n'o ye Mbuye Jalo Badara Alu Sangare ani Saliya Traoré ka fara mɔgɔ fila fana kan ninnu welela k'u bila kiiritigilamaw ka bolo kan wala sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka bolo kan tarata tɛmɛnen n'o bɛna juye kalo tile 6 ma o kɛra sɛgɛsɛgɛli kulu ɲɛmɔgɔ bo min sigilen don pôle économique et financier la an fɛ Bamakɔ yan komi ye kati maire ba ye n'o ye yoro worogɛ min ye a n'a ka dangan n'o ye Mbuye Jalo Badara Alu Sangare ani Saliya Traoré ko ninnu nɔminɛli sɛbɛndaruw kan ani maa fila wɛrɛ bɛ yen ko a kɛra ntɛnɛn tilegan fɛ n'o bɛna juye kalo tile 12 tɛmɛnen ma kiiri nɔbɔbaga fɛ k'a sababu kɛ foroba nafolo o bɛ kɔlɔsi cakɛbondaso min fɛ yen n'o ye contrôle général des services publics ye olu ko olu tun ye laseli kɛ kabini juye kalo tile 7 tɛmɛnen ka jira k'a fɔ dugukolo ŋanamu ani jamana yɛrɛ nafolo juguyali k'u kɔlɔsira kati maire ka baaraw la n'o ye yoro wologɛ min ye ani a ka dankan n'o ye Mbuye Jalo ye Badara Alu Sangare ninnu minɛna k'u kɛ bilankɔrɔ ye k'a ko sɛgɛsɛgɛ ko a kɛra jamana nafolo kɔlɔsili a n'a sɛgɛsɛgɛli cakɛ bundaso min bɛ ko bi u ye kibaruya jɔnjɔnw sɔrɔ k'a fɔ u nɔ minɛna kiiri nɔbɔbaga fɛ min bɛ foroba nafolo olu juguyali ni ŋanamu minnu b'a ko sɛgɛsɛgɛ ko bita kɔ ko ninnu nata Bamakɔ kasobonba la yanni a ko bɛ sɛgɛsɛgɛ kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔla minnu ni l'indépendant y'a jira k'a fɔ ni jamanadenw ka danama minnu sigilen do yɛrɛmarasigidaw la olu ye kibaruya minnu sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ u ma a jɔnjɔn kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ ŋanamu n'o ye dugukolo ŋanamu ni nafolo foroba nafolo juguyali u ka mara la kɛte o jate minnu minɛna jamana yɛrɛ kiiribulon min n'a ka sɛgɛsɛgɛli bɛ tali kɛ jamana nafoloko kan o kɛra sabu ye k'a ko ɲɛɲini a ɲininiw de bɛ sen na kibaruya sɔrɔla ka bɔ kiiri nɔbɔbaw fɛ ka fɔ ninnu minɛli min kɛra o ye kati maire a n'a ka dankan 3 ye ko nin ye kiiri de nɔbɔba ye min hali Bamakɔ yan ani Mali yɔrɔ dɔw bɛ yen ko a ko na sɛgɛsɛgɛ min ye procureur Mamadu Kasoge ye ale min sugandira ka kɛ josariya ministre ye bi a n'a jɛɲɔgɔn minnu n'olu ka baara tun ye foroba nafolo nɔbɔbagaw ye u b'a fɛ ka kɛlɛ jujɔn kɛlɛ min foroba nafolo bɛ juguyali minnu kɛ n'a kɛra Mali in kɔnɔ kabili ale sugandira ka kɛ ministre ye ko a ko bɛ sen na kibaruya in an ye nin sama ka bɔ kunnafoni labɛnni ani kunnafoni fasilasi bondaso min sɛbɛn fasilasi sɛbɛn min na an bɛ fɔ ale ma ko l'indépendant. Ale sɛbɛn kelen n'o ye l'indépendant ye a y'a jira k'a fɔ politikitɔn min bɛ yen n'i ye misaliya ta jamanakuntigisigi min n'o kɛra ni Ibrahim Boubacar Keita tun sugandira maa fɔlɔ min n'o ka jama tun cɛyara ni mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ta ye jatew minnu sɔrɔla ka bɔ jatekɛyɔrɔw yɔrɔ
jamanadenw ka jamanakuntigi sugandi la o ma fɔlɔ o tun ye Ibrahim Boubacar Keita ye, maa filanan o tun ye Ala ka hinɛ Sumaila Sise, mɔgɔ sabanan min n'ale ka jama sɔrɔta tun bonyana ka tɛmɛ maa bɛɛ lajɛlen kan o tun ye Alu Boubacar Diallo ye. O Alu Boubacar Diallo a tɔgɔlatɔn min bɛ yen n'o bɛ fɔ o ma ko ADP Maliba, olu tun ye kunnafonilaselaw wele kunnasiniko. U ka tɔn ɲɛmɔgɔ min sigilen don u ka tɔn kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli la n'o ye secrétaire général ye. A bɛ fɔ kolo min ma ko Alliance démocratique pour la paix au Mali, jɛ ni bolodi ɲɔgɔnma min sigira bɛɛ y'a jidili la. Bɛɛ ni karama bɛ segin Mali kɔnɔ cogo min, o de ye ADP Maliba ye. Olu ka ko u ka tɔn ko ɲɛnabɔ la n'o ye Abdoulaye Sidibe ye. Nin kalo in tile 13 tɛmɛnen a tun ye kunnafonilaselaw wele u ka daga la. A filɛ nin ye an b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Maison du Peuple, o kɔrɔ a bɛ o ni kɔrɔn cɛ. A ye a jira k'a fɔ olu ka tɔn na mɔgɔ dɔw tun bɛ yen u tun b'a fɛ ka tɔn n'o ye ADP Maliba ye k'a yɛlɛma ka kɛ u kelen ka tɔnɔ sira ye, ka tɔn bila u kamankɔrɔ u sago bɛ se ka laboli cogo min, ko de y'a to olu ye u ko u y'o dansira la. Maître Abdoulaye Sidibe fɛ n'ale ye tɔn secrétaire général ye ADP Maliba ko a bɛ waatinin bɔ bi tuma min na u ka tɔn a ɲɛmɔgɔya bulon minnu ni u bɛ sigidaw la b'a fɔ minnu ma ko section Bamakɔ yan k'a tun fɔra k'a fɔ ka o tɔn ɲɛmɔgɔw lakɔrɔya kabini o baaraw kɛra komi ye tɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye bi n'o ye Yubaba ye. O Yubaba ko dɔw bɛ ka o lagosi ka an mankutu tiɲɛ kumaw fɔ ka a lajɛ cogo min u bɛ se ka o lebu ko sabu olu yɛrɛ minnu dun bɛ yen tɔn in sigira sigikanw de b'a la. Sigikan minnu sariya ye o dantigɛli ani tɔn in sigikun sariya minnu ye o ko labɛn a ko nin ko in bɛɛ lajɛlen sɔrɔla fɛn min fɛ u ka ɲɛmɔgɔya bulon sigi min ni u bɛ jɛ k'o kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko conférence communale n'o tun ye u ka ɲɛmɔgɔya bulon balalen sigilen ka bolofara min n'o bɛ Bamakɔ sigida 5nan na. A yɛrɛ ka fɔ cogo la k'olu ladɔnniyana juin kalo tile 8 tɛmɛnen u ka tɔn ɲɛmɔgɔ kolo min n'o ye ɲɛmɔgɔ 36 ye 35 bɛ olu la. U ka tɔn yɛrɛ sigi bolofara min bɛ yen n'u k'a ma ko u ka tɔn bolofara min n'o bɛ Bamakɔ sigida 5nan na ko ɲɛmɔgɔya bulon tun kan ka lakɔrɔya. Olu yɛrɛ u ka tɔn ɲɛmɔgɔya bulon ye jateminɛ kɛ k'a fɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'u y'a ye k'a fɔ u bɛ bulon min kɔnɔ ye Bamakɔ sigida 5nan na k'a ka baaraw tɛ ka kɛ baara kɛcogo ɲumanw na. Fuɲɔgɔnkɔ bɛ a baara kɛcogow la a ɲɛmɔgɔw bolo. A fɔra de sa k'u ka tɔnsigi n'o ye ɲɛmɔgɔya tɔnsigi balalen k'u ka kɛ Bamakɔ sigida 5nan na i n'a fɔ u ka tɔn chartikanw b'a jira cogo min. A y'a jira k'a fɔ min yɛrɛ ye tɔn in ɲɛmɔgɔ ye politiki siratigɛ la n'o ye Banba Boubacar Keita ye. Baara ni ɲɛmɔgɔya tun bɛ ale de bolo. Ko a kɛra u ka cidenw bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'o ye ciden 9 ye u ka yɛrɛmara sigidaw la n'o ye kominiw ye. Wa a kɛra ni sariyatigi dɔ ka ɲɛnabɔli ye a ka fɔcogo la ko o lahalaya in u ye ɲɛmɔgɔya bulon kura sigi i n'a fɔ tɔn sariya y'a jira cogo min. O de senfɛ sa min ye tɔn yɛrɛ a bolofara min bɛ o ɲɛmɔgɔba n'o ye secrétaire général ye n'o ye Cheikh Oumar Diallo ye. Ale min n'ale ko a bɔra tɔn ɲɛmɔgɔya la komi tuma dɔ la ɲɛmɔgɔya ma kalifa la wala miiri tun bɛ jɔyɔrɔ min na a m'o sɔrɔ. Ko o de sabula sa kuma ninnu cayara kosɛbɛ ka sɔrɔ olu ka tɔn ninnu sigikun ye jamana yɛrɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min, yɛlɛmaw bɛ se ka don baara la cogo min an bɛ se ka faamuyali kɛ an t'a yɛrɛ lamɛn wa. N tɔgɔ Cheikh Oumar Diallo, n ye ADP Maliba sifin tɔn ɲɛma ye ani mouvement kokura n'o ye association jɛkulu ye n ye o fana coordinateur national ye. N ye wele bila kunnafonidilaw ma k'a da kan n y'a mɛn bɔlɔlɔ de sanfɛ k'a fɔ ko an ka parti ɲɛmɔgɔyaso a ye maaw ci ka taa commune 5 kɔnɔna la ka section mun sigilen bɛ yen nɔ k'o ci. N y'a mɛn bɔlɔlɔ sanfɛ waati min na fo bi n tun ma kuma nka bi n y'a laɲini ka kunnafonidilaw wele walasa ka kuma in jɛya bɛɛ ma k'a yira k'a fɔ nin kɛra cogo min na nin t'a kɛcogo ye wa k'a yira fana n dulonnen tɛ section ɲɛmɔgɔya la dɛ nka n bɛ fɛ dɔrɔn parti sɛbɛnw ka bato. Donc n y'a ye k'a fɔ an ka parti ɲɛmɔgɔyaso la a président du comité exécutif n'o ye Yubaba ye a n'a secrétaire général n'o ye Abdoulaye Sidibe ye u baarada ye de ka parti sɛbɛnw sɔsɔ waati bɛɛ. U baarada tɛ foyi wɛrɛ ye ka taama parti statut n'a règlement intérieur kan. N y'a ɲini u fɛ de nin wele kɔnɔna la u kana ɲɛfɔ maliyɛnw ye cogo min na olu sera ka parti section kunturu ci ka sɔrɔ parti comité exécutif ma sigi a kuma kan ka tila ka section sigi ka sɔrɔ baara ma kɛ a kɛcogo ɲuman na. Maa minnu don
parti ɲɛmaw don a dɔ ye ministre ye gouvernement kɔnɔ bi don ye avocat de ye jamana kɔnɔna la a inscrilen bɛ Bamako baro la ninnu bɛɛ bɛ se ka kɛ nin ɲɛmɔgɔ sugu ye ko parti sɛbɛnw bɛ yen nɔ k'u tɛ hali a dɔn n'u t'a dɔn o de ka jugu n'a bɛɛ ye u bɛ mun kɛla ɲɛmɔgɔya la wa n'u b'a dɔn n'u tagamara kan o fana ka jugu kosɛbɛ ka d'a kan o b'a yira u dusukun bɛ cogo min na nin tɛ ɲɛmɔgɔ ɲumanw ye nin ko kɔni daminɛna a mɛnna depuis waati min na an bɔra parti congrès la san 2019 n y'a ye k'a fɔ ninnu bɛ fɛ ka dɔ bɔ denmisɛnninw ka fanga la parti kɔnɔna la k'a sabu kɛ ne y'a ɲɛma ye waati min na fana a laɲinina ka parti section sigi commune 5 kɔnɔ u ye diɲɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ latigɛ walasa a ko kana se ka kɛ hali législative la u sen bɛ ne bɔli la listi kɔnɔna la o si la ma fɛn fɔ mais bita in kɔni ka sɛbɛn sɔsɔ kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna ka tila ka telew ni médiaw bɛɛ wele ka na u ka na nin kuma in fɔ ten cogo la ko ne gɛnna ka bɔ section kunna ko bureau tira ko bureau kura sigira ka tila ka kɔrɔ don kumaw kɔrɔ k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ ne ti maa jelen ye ne ye maa sugu dɔ ye n ye sɛbɛnw bɛɛ bɔ ka da kɛnɛ kan k'a ɲini parti ɲɛmɔgɔyasow fɛ u ka ko in jɛya maa ti don nɔgɔtɔya ko la ne ma don ADP la o kɔni kama n donna ADP la min kama o ye parce que n dalen b'a la parti min don parti tilennen don wa n b'a dɔn hali sini a tɔndenw bɛɛ tilennen don mais ɲɛmɔgɔ dɔw de bɛ yen nɔ minnu bɛ ka sira jɛngɛ an bɛ fɛ k'olu de latilen ne bɛ fɛ u k'an jaabi u k'a fɔ an ye cogo min na olu ye nin bureau in ci cogo min na fana u tilala ka section kura sigi cogo min na secrétaire politique national Baba Boubacar Keita ale sera k'i yɛrɛ ye nin kɛnɛ in kɔnɔna la ka kuma fɔ kuma minnu bɛ sariya sɛbɛnw bɛɛ sɔsɔ u k'a ɲɛfɔ n ye n ye mun de k'u la pour que u ka nin kɛ n na n ye mun k'u la a ma daminɛ ne la o n'o y'a sɔrɔ ne de tun don ko ne ye nin kɛ bi ka sɔrɔ fɛn wɛrɛ a bɛ faamu mais en réalité u ye fɛn minnu sigi n'u b'a fɔ a ma ko section parallèle o sigidon k'olu de ye média wele ne ma média wele dɛ o sigidon maa minnu ye nin ko in bɛɛ daminɛ olu de ye télé wele olu de ye activistes wele olu de ye presse écrite wele olu de ye radio so wele k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'olu kɔni ye nin kɛ n'o kɔfɛ n'u y'o yira diɲɛ bɛɛ la ne fana bɛ bɔ ni dalilu de ye k'a yira ne tɛ foyi la dɛ ne bɛ ka n défend dɔrɔn de bɛɛ ye textes ye n ye textes bila fan bɛɛ ni ala sɔnna a ma n bɛ tila ka textes jɛnsɛn bɛɛ lajɛlen k'a ye cogo min na nin ko in a kɛcogo t'a la n bɛ maliyɛnw fana fo kosɛbɛ fɛn o fɛn y'an jaabi le 19 juin ka taa palais de la culture la k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a yir'u la k'a fɔ u ye nin baara min daminɛ an nɔfɛ ni ala sɔnna a ma don n'a nataw la an bɛna dɔ fara baaraw kan halisa ko kura o ye jɛkulu de ye an ye min sigi a bɛ san 4 jate bɔ jɛkulu min don a sigilen bɛ jamana marako ɲuman ani changement de mentalité de ɲinini kama an ye jɛkulu in sigi ka baara damadɔw kɛ baara minnu kɔnɔna la an ye participer à marches la pour la défense de l'armée marches wɛrɛw pour la défense de la constitution an ye formation organisé an ka tɔnden dɔw ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka délégation taara sigida caman na wasa ka kokura sigi yen nɔ a tun dɔnnen tɛ kosɛbɛ parce que ne yɛrɛ politique ɲɛma ye discipline kama n tun ye a laɲini ka o tɔn bila kɔfɛ dɔɔni mais nin meeting nana kɛ sababu ye ka tɔn in la poyi k'a labɔ cogo la cogo min y'a to maliyɛnw y'a dɔn ko fɛn b'a don donc ni ala sɔnna a ma don n'a nataw la kokura bɛna continuer a ka baaraw fɛ n y'a fɔ cogo min na meeting an ye a boloda waati mun na o y'a sɔrɔ olu ye diɲɛ baara sugu bɛɛ de kɛ wasa n ka section yɛrɛ kana se ka rentrée politique organiser palais la ni o kɔfɛ n ka kokura tɔndenw y'a ɲini fɛ n ye palais mun sara ka ban olu ka se ka taga o palais kelen kɔnɔna la k'u ka activité kɛ o fana b'u jɔrɔ parce que a ti kɛla parti tɔgɔ la maa si ɲɛda t'a ɲɛfɛ fo ne ka welekan ni ne ka welekan kɛra sababu ye ka mɔgɔ bayirikaw labɔ o ti ko ɲuman ye olu ma o de kama u ye ko bɛɛ kɛ pour que k'a tiɲɛ bolo nin dissolution irrégulière mun kɛra tantɔ an ti se ka jɛn ni min ye parce que statut ni règlement kɔni parti kɔnɔna la n'o tɛ yen bilen parti tɛ yen jangili de don kokura tɛ parti politique ye kokura ye association de ye association c'est vrai à caractère politique parce que an bɛ promotion de la bonne gouvernance de ɲinina ani changement de mentalité n'o ye malidenw yɛrɛ jigo dɔw bɛ yen nɔ an ka se k'olu bɔ an yɛrɛ la ni a bɛ se ka fɔ association politique mais parti tɛ. karamɔgɔ Josi ni kun ye Umaru Jalo ye min bɔra tɔn na fɛn min ye ADP Maliba fana ye o fana ye kunnafonidilaw wele ko in kɛra cogoya min na o fana ɲɛfɔli k'o la an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn. an balima kunnafonidilaw aw n'u la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn wulada in na aw bɔra kosɛbɛ ka na ADP Maliba ka weleli lamɛn yan bɛ an ka parti ɲɛmɔgɔba n'o y'an ka président d'honneur ye Ali Boubacar Diallo a ko k'a ka foli fɔ aw ɲɛna a b'a dɔn jamana kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma 4e pouvoir donc ko k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a sera yan a diyara an ye aw bɛɛ b'a kalama tile 2 in na mɔgɔ dɔ wililen don u bɛ ka lagosi bɛɛ ta k'u b'a ɲɛsin parti ma tɔn ma k'u b'a ɲɛsin tɔn ɲɛmɔgɔw ma
ko daminɛ an tun y'a fɔ an b'a an muɲu nka an y'a ye dɔgɔkun 2 dɔ de bɛ fara kan fɛti bɔ a la o la an y'a kanu wulada in na ka aw baro an b'aw baro mun na aw hakili b'a la parti ADP Maliba a y'a ka congrès 2nan kɛ o kɛra le 25-26 mai 2019 congrès in kɔfɛ comité exécutif n'o ye bureau national ye o kura sigira anw ye garisigɛ sɔrɔ ka kɛ parti ɲɛmɔgɔ ye ne kɛra parti secrétaire général ye n bɛ hakɛ to an fɛ numan bolo la parti secrétaire politique bɛ yen n'o ye Baba Boubacar Keita ye mun ɲɛsinnen do kɛlɛkow ni fɔɲɔn bɛɛ ma n'o ye Sherif Ahmed Sibi ale bɛ kini bolo la an bɛɛ donna parti kɔnɔ an bɛ taa congrès la wagati min na an taara congrès in na wagati kɛrɛnkɛrɛnnen de la parce que a wagati an jɛɲɔgɔn dɔw tun kɛlen do ka parti ka kow lasumaya fo ka na kɛ ka parti yɛrɛ bɔ a ka sira kan donc a ɲinina fo diyagoya an ka congrès teliman kɛ walasa an ka se ka parti laminɛ o de la jamana sariyaso n'o ye jamana tribunal ye a y'a fɔ k'a fɔ ko structure kɔrɔ minnu bɛ yen ko a bɛɛ fanga banna donc désormais congrès kura ka kɛ walasa parti bɛ se k'a ka gili dɔn cogo min na o congrès kura kɔfɛ parti direction ye réunion kɛ ni salle kɔnɔ k'a fɔ sisan an ka mɔgɔ sunkandi n'an b'a f'u ma superviseur walasa o mɔgɔ kelen kelenna Mali cercle bɛɛ a Bamako commune bɛɛ walasa olu ka se ka parti baaraw daminɛ o ye baara jumɛn ye k'a daminɛ comité ka na sous section ka na section na bɛɛ responsabiliser i ka yɔrɔ la n jɛɲɔgɔnkɛ min filɛ numan bolo fɛ Baba Boubacar Keita secrétaire politique ale responsabiliser ale ka yoroso baaraw kɛ Sibi ale responsabiliser ka yoro baaraw kɛ n jɛɲɔgɔn wɛrɛw bi yan minnu responsabiliser u ka sigidaw n'u ka duguw la ani jɛma donc o kɔfɛ commune 5 le 12 décembre 2020 commune 5 mɔgɔ minnu kun sugandira maa 5 de sugandira commune 5 na u y'a an saisi ka sɛbɛn k'a ma k'a fɔ k'olu tilal'u ka renouvellement baara la k'u bɛ fɛ an ka t'u ka bureau valider an k'o ye tare o don ne ni jɛɲɔgɔnkɛ secrétaire politique Baba Boubacar Keita n y'a sɛbɛn fura jira o la sisan ne n'ale de taara an taara bureau ye valider commune 5 la sous section 9 de bɛ yen mais minnu bɛ commune 5 dɔ o b'a dɔn quartier 8 de bɛ yen mais komi ko Kalabankura ka bon parti baara la walasa an sen ka se yɔrɔ bɛɛ u ye Kalabankura tila 2 ye donc a kɛra sous section 9 ye délégué 5 de bɛ bɔ a yɔrɔ bɛɛ la ka na walasa ka secrétaire général kura sigi o délégué 5 la délégué 40 kun bɛ kɛnɛ kan o délégué 40 y'a kanu o don an jɔɲɔgɔnkɛ mun bɔra k'a fɔ an bɛ fɛ k'an ka danaya ta ka da ale de kan tiɲɛ don délégué ye danaya d'a kan mais ani mun tun bɛ ɲɔgɔn na mun b'a nɔfɛ o bɔra o ko k'ale ma sɔn ne ko attention i bɛ se k'a fɔ i ma sɔn mais k'a fɔ ko bin kɛra i ka bin ma k'i kan parti sariya kelen tɛ mun sɔgɔra déléguéw de bɛ na olu de b'u ka ɲɛmɔgɔ sigi ni déléguéw ko bi maa mun fɛ fɛɛrɛ foyi tɛ anw bolo k'a fɔ an b'o lawuli k'a fɔ an b'o bɔ yen a sigira ten a sigilen n y'a ka lettre kalan a ko bi don a ka page Facebook le 12 décembre ko ale sawara parce que commune 5 mɔgɔw ye danaya d'ale kan ka kɛ secrétaire général ye ko ka kɛɲɛ n'o ye a ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bi maître Abdoulaye Sidibe secrétaire général ani Baba Boubacar Keita secrétaire politique olu mun nana ni baara kɛ k'a kɛ ni kɛcogo ye sɔsɔli ni namara ni ko wɛrɛ tɛ se ka don baara mun kɔnɔ ko vraiment a ka foli b'u ye n y'o message kala aw ye sisan o kɛra le 12 décembre o bureau ma 36 le 8 juin o bureau mɔgɔ 35 de sɛbɛnni kɛ k'a bila ka na di anw ma k'a farafasi aw yɔrɔ la k'a fɔ ne tɛ militer commune 5 la Baba Boubacar ti militer commune 5 la parti président ti militer commune 5 na minnu y'a ta le 12 décembre olu de y'anw écrit ko olu t'a fɛ maa 36 de y'an ka bureau y'an ka texte kɔnɔ 35 an y'olu de ka signature sɔrɔ ko olu de tun y'a ta u t'a fɛ ko an ka conférence extraordinaire de section kɛ u ye lettre ci parti président ma parti président ko ma n y'aw ka lettre sɔrɔ nka aw bɛ segin aw bɛ taa fɔ aw ka secrétaire général ye a ka aw ye mun laɲini a ka k'aw ye parce que parti texte b'a lawaleya parti texte b'a yamaruya a k'o kɛ olu ye lettre fɔlɔ caman k'a fɔ a ye ko komi section kɔnɔ e kelen dɔrɔn de bɛ yen e kelen dɔrɔn de bɛ décision ta hali ni bɛn kɛra mun ka k'i bila minorité la i b'a fɔ k'a ti kɛ o mɔgɔw ta ye a bɛ k'e de ta ye donc anw ti fɛ bilen k'o ka kɛ ten an bɛ fɛ i ka conférence kɛ walasa an k'an ka bureau renouveler délai fɔlɔ dira tile 3 o ma respecté filanan dira tile 3 o ma respecté olu fɛnɛ parti sariya b'a fɔ ko jama kilancɛ bɛ se ka ko mun kɛ bureau membre kilancɛ ou bien sous section kilancɛ bureau mun ma 36 35 ko k'a kɛ kilancɛ ko kuma jumɛn bɛ yen sariya kɔnɔ u taar'u ka conférence kɛ le 15 juin k'a fɔ bureau dɔ in
dysfonctionnement kama an bɛ bureau renouvelé k'a fɔ ko balimakɛ in yɛrɛ k'a bɔra bureau la a ma bɔ a la dɛ u ye bureau renouvelé k'a don bureau la k'a k'u ka président d'honneur yɛrɛ ye section kɔnɔ a ma bɔ bureau la dɛ k'a kɛ président d'honneur yɛrɛ au niveau de la section wa o expérience président d'honneur de section ale de fɔlɔ nana n'o ye an ka parti kɔnɔ parce que an y'a fɔ fɛn fɛn bɛ na ni bɛn ni kelenya ye an ka taa n'a ye sinon an ka président d'honneur ba an bɛ maa kelen de dɔn o ye Aliyu Jalo ye baara kɛra ten ko kɔfɛ a nana fɔ ko non sariyaw ma bato sariya bɛɛ sɔsɔra ka taa mɔgɔw bila terrain dɔ kan an b'a fɔ mun ma malice c'est à dire malice ye mun ye ka fɛɛrɛnin dɔ ɲini ka ko wɛrɛ glisser mun ni mun tɛ kelen k'o don mɔgɔ senkɔrɔ ko dissolution ko parce que k'a fɔra kɛnɛ kan ko dissolution du bureau mais mun fɔra kɛnɛ kan n'i bɛ mɔgɔ ka vidéo kɔni jouer a ye kuma mun fɔ yan'a ka dissolution fɔ a ye kuma mun fɔ dissolution kɔfɛ i kan ka hɔrɔnya kɔni kɛ k'a bɛɛ tugu ɲɔgɔn na mais n'i ye kuma kelen ta k'a fɔ ko mɔgɔ y'o de fɔ k'i b'a kɛlɛ n'o ye o tɛ tiɲɛ ye o tɛ sababa ye or à la direction du parti anw saisira ni mun ye c'est un renouvellement donc o renouvellement de kɛra a kɛra base jumɛn kan an ka texte règlement intérieur a sigida 35 sigida 36 mais yanni ka so sigida 35 ni 36 ma i bɛ règlement intérieur sigida fɔlɔ ta a bɛ mun fɔ a b'a fɔ ko ale règlement intérieur ale de b'a préciser k'a fɔ statut ni fɛn minnu fɔra statut kɔnɔ ni fili b'a la ni duti b'a la si c'est ambigu ni aw yɛrɛ fɛ a ma fɔ ka ɲɛ ale règlement intérieur de bɛ na k'o bɛɛ wala ko bi to bi cogo di section bi cogo di sous-section bi cogo di bureau bi renouvelé cogo di ko ale statut règlement ale de bi n'o donc c'est un texte interprétatif ale de bi na bɛɛ wala an ye donc o sigida 35 36 bɛ mun fɔ ko lajɛ balilen c'est-à-dire conférence extraordinaire de section et section ka foroba lajɛ ko a bɛ se ka baara kɛ a bɛ se k'i prononcer diɲɛ kuma o kuma n'a bɛ parti kɔnɔ n'a bɛ section kɔnɔ diɲɛ kuma o kuma bureau min mɔgɔ 35 ko k'a ti bureau ko la o kuma ti section intéressé 35 siri 36 o kuma ti section intéressé o bɛ se ka bɔ o kɔnɔ n ko hadamaden bɛɛ n'i ka baara don ko an mago dɔnna ka kunnafoni ɲuman di jamanadenw ma an y'aw wele o y'aw ka baara de mais texte fɛnɛ a ti dilan ten dɛ dɔw de y'o fɛnɛ kalan olu de b'o dɔn n'i bɛ texte dilan n'i bɛ fɛ ka fɛn mun bɔ a kɔnɔ k'a fɔ nin ko in bɛ nin bɛɛ kɛ i b'a fara ka fo n'a bɔra disposition mun bɛ nin fɔ o de bɛ kɛ texte kɔnɔ mais n'i m'o k'a kɔnɔ foyi tɛ bɔ article 35 n'a 36 ka champ d'application tellement clair et limpide ne ko n'i ye ɲɛmɔgɔ ye o n ko kɔmɔgɔ de b'i la i bɛ jama de mara an ka bɔ sariya yɛrɛ kɔnɔ an ka kɛ adamadenya yɛrɛ le sens quoi c'est à dire le bon sens e bɛ mɔgɔ 35 e ye mɔgɔ 36 ka ɲɛmaa ye 35 ko a t'a la kuma e ye jɔn ka ɲɛmɔgɔ ye i ye jɔn ka ɲɛmɔgɔ ye bureau mun sigira o cadre kɔnɔ a bɛ se k'a fɔ ko bureau ko parti sariya dɔ sɔsɔra n y'o de fɔ aw ɲɛna kuma daminɛ don min na le 12 décembre ale bɛ taa kɛ ɲɛmɔgɔ ye o don ko fɛn bɛɛ kɛra sariya kɔnɔ les mains des maîtres u sigilen filɛ mais le 15 juin sariya bɛɛ sɔsɔra n'a b'ale arranger sariya bɛɛ batura mais n'a bɛɛ ale contre la sariya bɛɛ sɔsɔra c'est pourquoi o yɔrɔ la n y'a fɔ congrès kɔfɛ dɔrɔn parce que ko jeunes ka caya ka kɛ délégué ye walasa ka fanga di jeunes ma a nana n'o kuma fɔlɔ ye ka dɔgɔkun kelen kɛ don o don a bɛ radio ni publication na parti résolution bɛɛ ma respecté dɔw bɔra a la nin baara kɛlen comité min baara kɛ k'a fɔ a ye ne ye chance sɔrɔ nin baara processus bɛɛ n kelen tɛ ni jɔɲɔgɔn caman an sɔrɔla nin processus bɛɛ kɔnɔ baara bannen baara dira ɲɛmɔgɔw ma u y'a bɛɛ kalan ka ban sɔn kelen baara ma u ye ICE de wele a tɔgɔ filɛ an tɛti la ka nin bɛɛ ta k'a di ICE ma maître aw bɛ taa ni dossier ye a don ICE de bolo taara ni dossier ka taa bila ministère de l'administration territoriale la ICE ye baara min kɛ ni ko i ma dɔw la anw fɛ sariya la ni ICE ye baara min kɛ an b'a fɔ ko nkalon t'a la fo ni a annulera di moment ma annuler bɛna fɔ ko mun bɔra parti kɔnɔ donc ni fɛn bɔra a kɔnɔ o b'ale ka imagination de la anw kɔni ka texte taama ma yɛlɛma a kɔnɔ virgule ma bɔ a kɔnɔ a ma fara kan a ma yɛlɛma a ma bɔ a la donc k'o fɔ k'o perepere latigɛ ka nɔgɔ bɛɛ bɔ o kuma la a ko an ye janfa k'a la ko parce que ko ale de tun kan ka kɛ parti ka candidat ye députation tɛmɛnen na commune 5 na parti baara la ni aw bɛ taa élection na commune 5 ye siège 3 de bɛ yen a bɛɛ b'a dɔn depuis loi du genre kɛra cɛ 2 mana sɔrɔ fo muso 1 ka fara kan primaire la parti bɛɛ bi le nombre de postes à pourvoir i b'o ta i ka parti kɔnɔ o ko n'i ma alliance sɔrɔ parti bɛ taa alliance propre la o 3 de kɛra ale kɛra fɔlɔ ye Almadane kɛra 2nan ye an balimamuso madame Touré Mariam Sidibe kɛra 3nan ye alliance ko nana daminɛ an tora bolibolu la an ni liste jumɛn bɛ taa ni liste ka ɲi
ni mai kɔfɛ alliance adema IRD adema baba najo IRD bubu jalo olu y'a ɲini an fɛ k'an ka muso d'u ma diyagoya dun do muso kelen bɛ don a la parce que cɛ saba tɛna ta fo ni ko wɛrɛ bɛ yen n'o tɛ cɛ saba kɔni ti ta o donc olu ko ko ka muso d'u ma ni parti intérêt do anw ka laɲini tɛ ko Solomani bɛna kɛ député ou bien Dramani bɛna kɛ député dɛ anw ka laɲini a kɛra Solomani o a kɛra Zan ye o a ka kɛ ADP mɔgɔ ye ADP ka député caman sɔrɔ assemblée la c'est notre objectif peu importe la personne pour l'intérêt du parti on a dit ça c'est une alliance gagnante adema IRD an ye Madame Touré Mariam Sidibé tɔgɔ di Madame Touré Mariam Sidibé jɔn ye parti kɔnɔ Madame Touré Mariam min ye la secrétaire générale nationale dans les partis mais que tout ça Madame Sidibé est conseillère municipale des communes 5 là elle est maire déléguée et mɔgɔ min y'o bɛɛ basito la o ni candidat man kan comme tubabu b'a fɔ l'histoire nous a donné raison parce que an y'o choix mun kɛ n ko alliance de passera commune 5 là adema IRD ADP ni cour constitutionnelle tun ma ko yɛlɛma ni ka jamana bila kɔlɔlɔ mun kɔnɔ an bɛɛ bɛ mun dɔn sisan b'a sɔrɔ Madame Touré Mariam Sidibé de député assemblée la ni parti intérêt de privilégiera ou bien mɔgɔ de ta privilégiera parti donc ni ale boloko de ye janfa ye parti ka intérêt kama an b'o janfa an b'a assumer pleinement parce que anw ti mɔgɔ ko la an bɛ parti ka intérêt ko de la n'ale kun bila la ale kɔni kun tɛna se ka don IRD adema alliance la parce que cɛ fila bɛ yen ka ban fo n'a kun kɛra n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na sa voilà ale tun tɛ se ka don o la parce que cɛ saba ti taa donc ale tun bɛ taa alliance wɛrɛ de la bɛɛ dun b'a dɔn alliance wɛrɛ ma a bɛ t'o la parce que alliance min kɛra deuxième ye RPM APR olu kɛra deuxième ye o tun ye cɛ fila fana muso kelen ye o a tun bɛ taa min sisan peut-être pour être 3e 4e 5e ou 10e mais nous on a privilégié l'intérêt du parti et la liste a gagné bɛɛ b'o dɔn sɔsɔlito la donc fɛn fɛn parti intérêt an tɛ mɔgɔ ɲɛda lajɛ o la dɛ parce que pour nous là e yɛrɛ batoli fɛn bɛɛ e ye parti yɛrɛ baara e tɛ fɛ hali parti ɲɛmɔgɔ tɔgɔ ka fɔ la parti baara e kelen de tɔgɔ ka fɔ la parti baara bɛɛ e de bɛ fɛn bɛɛ kan an t'o dɔw la dɛ an ye on est des responsables et ɲɛmɔgɔw ye danaya dɔ de d'an kan an b'a ɲini ala fɛ ala k'an se danaya in kɔnɔ fo ka taa an bɔ yan don min na wa o danaya on est prêt à l'assumer peu importe fɛn fɛn bɛ fɔ an ma c'est pas un problème sinon hakili b'a la nɛni foyi tɛ mun ma fɔ mais an ti mɔgɔ ka nɛni jaabi an ka éducation t'en permettre ka mɔgɔ nɛni an tɛ hali an den nɛni jan ko an kɔrɔmɔgɔ ou an fa fila an ma lamɔ ten an lamɔna bonya kan n'i ma sɔn fɛn mun ma i b'a fɔ bonya cadre kɔnɔ mais an tɛ taa mɔgɔ nɛni surtout sur la place publique jamais on le fera pas donc k'a fɔ an ɲɛna o choix an y'a kɛ n'ale bolo ko de ye janfa ye o janfa nous l'assumons parce que c'est l'intérêt du parti et Madame Touré avait été élue députée siga t'a la donc ko coordination du district parti mun na district coordinateur ye mun ye ni an ka texte ta an ka texte la ni segu do misalu la ou bien an ka kɛ kulukoro ye ni kulukoro do an b'a fɔ an ka coordinateur pour que baaraw ka se ka kɛ facilement ni ko coordinateur de région ma par exemple coordinateur de région bɛ fo Nara coordinateur de région n'a bɛ fo Nara or kulukoro de chef lieu de région ye ni ko a ka bɔ Nara ka na baara la a bɛ sɔn ka baara la sumaya donc région bɛɛ kɔnɔ an y'a sɛbɛn an ka texte kɔnɔ ko coordinateur régionaux a bɛ ta chef lieu de cercle la fo spécificité an ye spécificité kelen ta Segu région na n'a bɔr'o la an y'a fɔ ko coordinateur région bɛɛ bɛ ta chef lieu de région de kɔnɔ sauf la spécificité de la région de Segu maintenant Bamako tɔw bɛ ta de tɔw bɛ choisir de k'a jira dɔrɔn k'a fɔ k'a désigner dɔrɔn n'i ye chef lieu de région ye e de ye coordinateur ye fo Segu mais Bamako a fɔra ko Bamako coordinateur da tɛ ten dɛ parce que Bamako yɔrɔ ka surun ɲɔgɔn na comparativement aux régions ko Bamako coordinateur i bɛ élu de i tɔɲɔgɔn secrétaire général tɔ bɛ élu e ye secrétaire général ye ka ban i bɛ fɛ ka kɛ coordinateur ye gɛlɛya jumɛn b'o la n'i yɛrɛ kɔni dalen don a la i bɛ élu mais gɛlɛya wɛrɛ jumɛn b'o la ko mɔgɔ bi don e n'o intérêt cɛ o t'e fɛ o ye juguya ye o ye kuba ye mais mun an bɛ ala fo ka barikada nin kɛnɛ kan ka ala fo ka tanu ka masaw fo parti ɲɛmɔgɔw k'u fo k'u waleɲuman dɔn ala ye danaya ani place mun d'an ma an ma jɔ a la dans un regroupement dans une organisation surtout politique n'i ko ko secrétaire général ne ma da la i bi fɛn wɛrɛ fɔ ka fara o kan c'est l'ossature d'une organisation politique tout passe par lui maa ba kelen min na u mago bɛ secrétaire général la hali u t'a ɲini k'u bɛ président ye mais pourtant secrétaire général ka ɲɛmɔgɔ ye président ye mais c'est parce que c'est lui l'ossature la colonne vertébrale ni ala y'i k'o ye ɲɛmɔgɔ ka danaya kɔnɔ i bɛ ala fo k'a ɲini ala fɛ a ko o ta fanga d'i ma e tɛna taa kɛlɛ kɛ nin dugu ma jɔyɔrɔ ninnu nɔfɛ n'i bɛ miiri i n'a to mɔgɔ wɛrɛw ka se ka o fɛnɛ sɔrɔ olu fɛnɛ ka se ka promisa ko bɛɛ dan tɛ maa kelen ye nka ni mɔgɔ min y'a bɛɛ da a kelen ma ayiwa a bɛɛ na tila ka taa k'a kelen to dɛ ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma.
cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kabili dɔgɔkun tɛmɛnen dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kabili ntɛnɛn tɛmɛnen an tun y'a yira u la k'a fɔ kuma dɔ ye an faso labɔ bi kosɛbɛ o de ye k'a fɔ ko min ye Niger jamana ɲɛmɔgɔ ye bi n'o ye Mohamed Bazoum ye a tun ye kumaw fɔ kuma minnu fɔra nin kalo in tile 10 tɛmɛnen a tun welela Faransi jamanakuntigi fɛ n'o ye Emmanuel Macron ye u ni kunnafonilaselaw ka barosigi dɔ la a ye kuma gwɛlɛn dɔw ta ka Mali yɛrɛ fanga minɛbaw furancɛ fanga wala don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ ni a fanba ye sɔrɔlasiw ye a ye kuma minnu fɔ ko jɛntigɛna ye sɔrɔlasiw ka fanga ta ka sababu kɛ gɛlɛya wala dɛsɛ minnu sɔrɔ kɛlɛda la a ko o senfɛ u ka fanga mara siraw minɛ kolonɛliw ka yɛlɛma ka kɛ minisiriw ye jamanakuntigiw ye a ko n'o kɛra yala jɔnni de bɛna kɛlɛ kɛ sɔrɔlasiw nɔ na nin kɔni ka nɔgɔ sa n'a fɔra k'a fɔ waati o waati ni sɔrɔlasiw dɛsɛra n'u ma se sɔrɔ kɛlɛda la u bɛna fanga paron kusigi n'a ye k'o de kɛra siɲɛ 2 Mali kɔnɔna na ninnu ye fɛn min jɛntigɛ n'a ye basila bisimila kuma in an bɛ segin kan sabu kuma kelen fɔ ko 100 o ka fisa kuma sintan 100 fɔli ye. Voilà pourquoi o de la sa o de y'a to nous Niger nous n'avons pas préconisé cela, mais nous avons été intraitables quant à mettre en œuvre les dispositions prévues par la CEDEAO. Il ne faut pas permettre que des militaires prennent le pouvoir parce qu'ils ont des déboires. Sur le front où ils devraient être. Et que les colonels deviennent des ministres qui viennent de chefs d'État. Qui va faire la guerre à leur place? Ce serait facile qu'à chaque fois qu'une armée dans nos pays a des échecs sur le terrain, elles viennent prendre le pouvoir. C'est ça qui s'est passé par 2 fois au Mali. En 2012, les militaires avaient échoué, ils sont venus faire un coup d'État. Cette année encore, en 2020, ils ont fait la même chose. Ce n'est pas de choses acceptables. Et nous avons pris les mesures de sanctions prévues par la CEDEAO, par le traité de la CEDEAO. Bazoum ye nin kuma in de fɔ nin fɔli min kɛra fɛ n'an y'a yɛlɛma bamanankan na an ka jamana minisiri min sigilen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛmɔgɔ la n'o ye Abdoulaye Diop